billahi ya ne tɛgɛ sɔrɔlen kɔ ka i ba tɛgɛ minɛ fo lahara ti jeni ali ne directeur de bɛ k'a f'i ye billahi Allahu akbar balide lekan sira di paradis danfɛn ti dugukolo kan min bɛ se k'a sɔn ali ne tile de minɛ ko a tile yɛrɛ billahi siga t'a la dɛ ala de y'a di yan ala tɛgɛ de y'a di yan ali ne tile ko n k'a tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ siga t'a la banide a tɛ sɔn dɛ e b'i sɔn ali ne tile tigi ka na e ka dugu kɔnɔ yan ka segin ka taa ko e ma ali ne tile dɔ san k'a bila i bolo fu ala banni la siga t'a la banide kana siga dɛ kana sɔn sitanɛ ka si la kana sɔn sitanɛ k'i jaso n'i ka baya ta assurance don wallahi ni wulubali ko a tɔ ala b'o tɔ dilan siga t'a la a ne bɛ cogo di est ce que ne bɛ se k'a ta bi yan n'i ka baya ta sini bɛ ala bolo siga t'a la banide i bɛ se a kɔrɔ koyi an fɛn fɛn donna baya la an donna a la irisigi de kan mais an ɲɛna an bolo siga t'a la koyi ala ka dɛmɛ bɛ na o a ne bɛ taa o to yen a mɛsi bɛ ne kunna est ce que n bɛ se k'a ta n'a ta ni mɛsi siga t'a la hali ni disa t'i kunna i n'i ka bɔdi hali ni minijibu b'i la n'i ka baya ta n'i ka minijibu ye wulubali de koyi a buguli sɛgɛlɛ bɛ ne kun na walima ne kun bɛ cogo dɔ n'a ta ne ka kurusi yɔrɔyɔrɔlen don n'a y'i ja kulɛti don i ka n'a ta siga t'a la banide n'a ta dɔrɔn n'i y'a ta e k'a tɔ lajɛ bani bilayi n'i ye baya ta su in na hali i fa b'i bonya cogo min na dɔ bɛ far'a kan siga t'a la banide parce que a y'a dɔn k'i donna fɛn dɔ la wallahi i kɛra maa ɲɛnama gɛlɛya t'a la siga t'a la dɛ